بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بما نندري كرور بانغا فلا بافو إني واتي فلو واتي دو كرا إني تلفلا كبير جمعة تمني من نيوانشي فو جمعة أو دوغم كو فنا تيارا كي أمنا ده نيرا كان بيولي واتين ده دوغم كلا نيرا بسيك بيولي ولا وفرانجلا دوغم كلا دوغم كلا نكرا wati do temena chena o angon mi ala fo sawla ayandeme wasaka klaka nyongo sura biable ala fo kodo isikatola ote odo ayo ibe amela tanu ko ala nyebi bela oche ala nyebe bela ala nyebe bela jogudi yo wati kele yo kele nyebe bela wati kele chuwa kelina imuna ko ala bi yeli reke ka kateme ko sube sabula ibado ngafo ala bi hala hakilla ko don ka so amada anganga minunke ala bulu be don able nam mimbi andu kuna ko ala bulu do antiska fuke ka do ala la d'accord adama do ya doronte ibayi ka fo fenwo fembe du kuloka a fenyana manu mondo bible re ba fo ko hali an kunzigi da do nendo ala fe donc kabakuy ay kabakuy abiyala ka sede yira abiyala ka masade kufo abayira ko ala be fembe kuna ala mimi fo kale fembe da abayira ko fona chien abla ayo mama nandre ko bona fula to ko ba do ko ma ko chemu ba fo wori tanga ko muso tanga wori dum ko ta jana muso ko yele o chien muna bon ni ata usraka ba ga fo ko mo janya muso modo iba mandi kula abulu lakbar ina fo muso fana ba mandi kula a janye chebulu tumina abin mu fo dron mo ni do na ko abla ibi sego kula lakbar ko min kadiye ibi sego kula nam misali radio baraka diye iya nyini nam ibi ga nyini o tije ogon iba fa ga kega nya ibla so do fana be no politique do obo nyini nam obo kega nye ni amandi ibe radio bara nyini na radio bara mandi ba nyini ay iba nyina ka nyewa abode ko fo able adama de la sabula ni femi kali moye ibi seko de ke o kanye ayo muso do fana ko lema ko ni fama janye muso teri muso idabi do fama kuma awe dabi se do ala sababu de ko fo fama janye muso teri muso ni eyoye modo eni fama re sura nyon la soro telala d'accord o tikin o sababu suru ne able sabula fama tuna se ga pa janye muso yinkuna ni e fana janye muso yijenyo ko donc modo abobe mne chuko kilena awbe bisinga koja chuko do e fana mi koja ye kada sirami mini ajaye mwenga namu modo ibai ka foko femunu kadi mogoye asoro kadi ulu no fe d'accord ala soro kadi ulu la nye misal ta sisa radio baraka o kadi nigo kika able la soro no ala kuma do ni nana ni barako rela ni nana ni radio ko sirai modo kika diki la soro amina maytella la asika dola ote ogoni nga ni iko sisa ko nga able la soro politique sira kandu adu mayere abi mene halu nyama kuma abite afamuna abite mo komi ngadi mo koye ala soro kado sala kan ko sube asika dola ayo tabarakallah wala ko ko jinyo ko fere bien fere ni ferete ko chamanya soro mandi able asika dola abango fonyo ko ni parce que fere de wato ibi temesero ni kechu jatemine oni ulu jatemine sisa abato yubo sira do fe kuma do sira suruni gode nganima jatemine ni fere tibulu ibi memunu na kuma do sira muso proba do konema ko ni fama ya jene muso bulo ko bitigala
oke sabula hakili lafiyalen don a bɛ hakili latigɛ de ko fa bila ni bi diɲɛ muso bolo tuma dɔ hakili latigɛlen don e yɛrɛ i ni bɛ lafiya Allahu akbar o bɛ cogo min na ni bi diɲɛ baara la i bi nikanko la a bila i b'a kɛ ni hakili sigi ye a faamuna i b'a kɛ ni hakili lafiya ye tubaarikalla i tɛ degun a kɔnɔ fiyewu ayiwa bisimila an bɛ to jumɛn na bi bi ye jumɛn ye siga t'o la juin kalo tile 24 don san 2022 fasiribaw kɔni ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ kumaba dɔw bɛ yen nɔ ka se ka olu ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamuyali ka se ka sɔrɔ a ko la bila ye tubaarikalla an b'a daminɛ ni nouvelle horizon ale ko di ala y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ i b'a ye k'a fɔ M5 RFP olu ye wulikajɔ kɛ walasa ka IBK ka fanga dafiri nka sisan ko tɔn in ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tala ka buru fiyɛ buru kelen na min bɛ tali kɛ gɛlɛyaba kɔni bɛ yen nɔ Choguel Kokala Mayiga ni tɔn ɲɛmɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de kama ko Maître Mohamed Ali Bacili Cheikh Umar Sissoco ani Kɔnima Sidibe olu kɔni y'u bolo di ɲɔgɔn ma o kun b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa Choguel b'a la ka min kɛ ko minnu kɛ tɔn kɔnɔ n'o man d'u ye ka bali ka olu kɛ abila nan ko jamana bɛ se ka segin an ka marabolo kɔnɔna na cogo min na abila nan i b'a ye k'a fɔ ko lasigiden kura dɔw sugandira minnu bɛɛ sɔrɔso ye n'o sous-préfets ye o ka kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka jamana segin nɔgɔya kɔnɔfɛ marabolo ani camancɛ marabolo kɔnɔna na lasigiden tɛ yɔrɔ min na n'o ye État ka représentant ye ko kalata ko sariya kura tali hukumu kɔnɔna na ani kalataw kɛcogo n'u kɛfɛrɛ n'o kɔnɔgaramu ye ko yala ko sɔrɔsiw b'a fɛ ka Dr Choguel Kokala Mayiga digi ka taa daɲafan fɛ wa o kuma fana bɛ yen nɔ ko sigikafɔ caman kelen kɔfɛ Bankasi sigidaramɔgɔw ni ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o k'u kɔni bɛɛ n'a kan k'a fɔ ko marabaga sɔsɔ wale min n'u kun y'o daminɛ n'o ye désobéissance civile ye k'u ye o ko sunsuru fɔlɔ abila nani tubaarikalla l'indicateur du renouveau ale ko di ko polisi ɲɛmɔgɔba n'o ye directeur général de la police ye ko ale kun ye latigɛ dɔ kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu b'u tɔgɔ wala u ma jamu tɔgɔ wala siyaasi k'u se u ka mobili plaque d'immatriculation nɔ la abila nani ko u ma daga ko a ma dɛmɛbaa sɔrɔ a yɛrɛ la baara in na Menaka ko kilo 15 ɲɔgɔn na ani wale jugu dɔ kɛra yen nɔ ka ɲɛsin mobiliba fila ma n'o ye camion fila ye Bamaciu fɛ a yɔrɔ ni Menaka cɛ tɛ tɛmɛ kilo 15 jate kan ko CEDEAO jamana ɲɛmaaw bɛna ɲɔgɔn ye kura kɛ kalo nata tile 3 k'u ka kɔnw ɲɛ sɔrɔdoma n'o ye Goodluck Jonathan ye ale bi Bamako ya walasa ka se ka labɛn labanw sabati ni sen o sen a kana fɔ an jigi kɔ o kɔfɛ maa fila fana taara France ka taa ci minɛ fila fana bɛ ɲɔgɔn ye la Côte d'Ivoire parce que Alassane ni Bazoum taara France awɔ ko bu ɲɔgɔn ye pour arrondir les angles sur les sanctions sur le Mali ngo o bɛ taa fɔ France bon ayiwa kuma ka ca sabula an yɛrɛ ka kunnafoniw la a bɛ n'a fɔ ko in gɛlɛya ye Bazoum de ye sabula kunnafoni minnu dira a ma a sɛmɛntiyara k'a fɔ CEDEAO kɔnɔna na bɛɛ de bɛ bɛn a kan n'o ye consensus ye o ko hali ni mɔgɔ kelen ko k'ale ma jɛn n'a ye u tɛ se ka sariya ta a y'a to ala ma ko u b'a la k'a ɲini sa de Mohamed Bazoum min murutilen don pewu o ka se ka ko faamu cogo bɛn an bɛ dugawu de kɛ minnu fɔlen don n'olu ye tiɲɛw ye a taalen France fana o b'an jigi misɛnya a taalen France sisan yan ne sommet kɛ o fana b'an jigi misɛnya bon ale ne bɛ to o de fɔ Mali ni Faransi ta in mɔgɔw k'a jateminɛ bi ko tɛ siga t'o la ko caman gulonnen don ɲɔgɔn na a bɛ n'a fɔ a bɔlen don furu kɔrɔnin fɛ i ni ye muso min ye san 30 kɛ furu la misali n'i ko k'aw ka furu sa a bɛ ɲɛji caman bɛ ci bɔ jigiya caman bɛ tiɲɛ a b'o ko de jateminɛ ni ɲɛma jɔra ne hakili la an ka ko in filɛ o filɛlan na a faamuna
maa b'i bolo bɔ kunatɔ fana bolo k'a sɔrɔ i ma tufa la a fɔra ye awɔ mais fo i ka kɛ hakilima ye ne n ka kuma in kun y'o de ye an y'a faamu an ni faransi ta ye an k'a bila hakili minɛn kɔnɔ ayiwa ne m'a fɔ ko faransi bɛ ka minnu kɛ k'a bɛɛ ka ɲi dɛ inchallah nka jɛɲɔgɔnya min bɛ sen na ka bi san 100 ni kɔ ni k'i b'o kɛ cogo dɔ la Ablaye kuma dɔ i bɛ tila ka t'i yɛrɛ don ko dɔ la min tɛ ko ye an ka jate minɛ ka ɲɛ amin ko min bɛ tali kɛ falajɛ bagan feere sugu n'o ye garabali ye ko maa dɔ bɛ yen min bɛ ko Ali Angoyiba ko gɛlɛya bɛ ale ni mɔgɔ dɔw cɛ a ka tɔɲɔ sera minnu ma o k'a ko sera sariya la Ablaye ko kiiritigɛlaw kan ka ko jalatigɛ juillet kalo nata tile 4 Bamako yɛrɛmarakafo 6nan kiiritigɛsoba la n'o ye commune 6 ye o kɔfɛ ko san laban kalan kuncɛ kimɛliw b'a la ka se ka kɛ ka ɲɛ min bɛ tali kɛ fɔlɔ minnu kɛra k'o kɛra sababa ye dɔw fana labɛn b'a la ka nalen min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ préfet ni sous-préfet kura minnu ka ɲi ka taa an ka jamana marabolo la minnu ni lakanabaliya kama u kun bɔra ye ko jamana ka ɲi ka i jɔ a jɔyɔrɔ la de M5 RFP kɔnɔ ko disiba 3 bɛ yen nɔ minnu b'a fɛ ka bin tigɛ ka bɔ Choguel senkɔrɔ Ablaye a seginna la a yɛrɛla k'a fɔ k'u ka san 2021 baaraw la k'u sera ka se fɔ wari miliyari 6 ka o fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ ko logement social fana dili la kuma cɛra kosɛbɛ pôle économique procureur n'o ye kiiritigɛla ye ale kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na Ablaye ɲɔnɔ dugu min bɛ wele ko Joro Kura o ko sɛnɛkɛla dɔ fana minɛna ka bɔ a ka foro kɔnɔ Bamaciu fɛ yen Ablaye ala k'a kisi le 5 ala jira k'a fɔ ko Super Ferry n'o ye araye ko ɲɛnabɔ cakɛda ye ko maa minnu bɛ terrain baara kɛ ani minnu bɛ sɛgɛlafiɲɛ bɔ la Ablaye ko jigiya foyi t'u ye bilen o kɔfɛ san 2014 ka se san 2017 ma jamana kɔnɔna lakanako minisiri ko ale kɔni kɛnɛ kɛ ka sanni feere tɛmɛ ani makoɲɛna dɔw ni ɲɔgɔn cɛ minnu kɛra sababu se wari miliyari 4 ani minnu 500 taara o taacogo ninnu Jean-Yves Le Drian ko ale kun welela an ka kiiritigɛso min bɛ wele ko pôle économique mɔgɔw fɛ ka na ɲininka Mali passeport diliko taabolo ninnu na ko a ma sɔn ka na l'effort sariya dɔw k'olu tali baara bɛ senna ka ɲɛsin dugukolo ko ani faso ka bolimafɛnw olu ko ɲɛ kan ka ɲɛnabɔ cogo min na k'u b'a la ka sariya kura dɔ ta Ablaye nana ko faga ɲamaso la a ko kuma bɛ senna ye jalataw kɔfɛ Ablaye ko Mali finitigiw bɛ nɔ wale baaraw la walasa ka se ka nin jugu ninnu dankari kow la cogo min na k'u minɛ ka bila sariya ka bolo kan Real ni nka fɔ Joliba ni Real Coupe du Mali finale Ablaye nana ko sini don ko a bɛ sɔn ka kɛ ndolaci dumanba ye ko fɛɛrɛ kura fana bɛ Mali lakana sabatibaw bolo walasa Goma kura bɛ se ka lakana cogo min na Bandiagara mara la Ablaye Mali d'aujourd'hui bi Mali ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko maaba 3 bɛ yen nɔ minnu bɛ kaso la sisan n'o ye Fili Sissoco ani Mamadou Kamara ani fo ka taa se Chormas Diallo ma ko yala ko ninnu ye mɔgɔw ye minnu b'a la ka fiɲɛ tigɛ cɛmancɛ faga ɲɛmɔgɔw la wa o kɔfɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko colonel Assimi Goïta farikolo ɲɛnajɛ ka d'a ye kosɛbɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ ko minisiri Musa Agatayer ko ale fana ma seko ni damayira la walasa ko Mali finale bɛ se ka tan ka ɲɛ cogo min na Ablaye ko Baviye fana b'a la ka wulikajɔ minnu kɛ Baviye Touré fédération malienne de football ɲɛmɔgɔya la Ablaye ko olu b'a la ka kɛ sabababa ye Mali sɛnɛ ndolaci ko ma kabako Fadu Ɲɛburama ko maa dɔw bɛ yen nɔ minnu tun b'a fɛ ka taa ni yefuge denni dɔ ye nka ko u bɛna na maa 3 jate zantigi la ka tila k'u bila fana kiiritigɛla gendarmew ka bolo kan Ablaye ko maa kɔfɔlen ninnu ye den minɛ Suya Jalakɔrɔ ji de Ablaye Bamakɔ yan o kɔfɛ ko Kita sira la ko maa 6 jate zon
o ku kɔni sirada bolimafɛn dɔw ɲɛ ka miliyɔn 2 ɲɔgɔnna minɛ mɔgɔw la ka moto karatani bolila 1 fa ani ka ma kelen wɛrɛ bɛ ka o jogin Segu sifinaka dɔ ko kalanden yɛrɛ don ma san 24 ko ale kɔni y'i fili ka jigin ji la o ka kunkolo ye fara sɔrɔ ji jukɔrɔ o kɛra Asata ye min bɛ tali kɛ Gundam dugu min bɛ wele ko Boya Hondu ko kɔɲɔ dɔ kɛ nɔ kɔɲɔ yɛrɛ senfɛ dɛ ko Bamaciw nana kɔɲɔ cɛ minɛ ka tunu n'o ye bilen an b'a ku jɛni Mali a ko CNT kɔni ye a yɛrɛmanja wale dɔw kɛ sigidalamɔgɔw ye kalata ko sariya tali senfɛ Mamadu Kamara ko yala ko ɲɛnagɛlen don a kɔ wa o ɲininkali fana tɔmi bɛ yan ani kalata ko sariya fana ko colonel Assimi Goïta n'a sɛmɛntiya wala n'a sɛmɛntiya o fana ɲininkali tɔmi bɛ Mali tribune kɔnɔ a bila yen sɔgɔmada ne kunnafoni teli kuma bɔ yen n bɛ tɔgɔ fila di ma ladila tɔgɔ don n'i bɛna yɛrɛ ka taa ka t'i ka so i b'a fɔ yɔrɔ min na jardin zoologique yanni tubabuw ka fɔ jardin zoologique an ka ladila tɔgɔ ye Balasɔgɔ ko kungolo tun bɛ yen yiri tun bɛ yen sogoden tun bɛ yen ji tun bɛ suri ka na dugu ma ko Balasɔgɔ u ka dumuni kɛyɔrɔ yɛrɛ tɔgɔ dalen tɛ Ala de ye a bɔ ala wa restaurant Balasɔgɔ donc a tɔgɔ n'i bɛna taa Pongé dɔgɔtɔrɔso bɛ yɔrɔ min na yanni tubabu kana ka kɛ dɔgɔtɔrɔso ye Pongé an ka ladila mɔgɔw tun b'a fɔ ma Jamajakulu o tiɲɛ kulu ka jan o de tun y'a tɔgɔ ye Jamajakulu ni tɔgɔ fila de m'olu ko ladila la Balasɔgɔ ani Jamajakulu ni fitiri sera bɛɛ tɛ se ka yɛlɛ o tiɲɛ parce que sogo kun ka ca o sogo kun ka ca et puis ko fɛn de tun bɛ dugudasiri bɛ yen ko sado ko waati dɔ la a bɛ tɛmɛ a bɛ meleke ni n bɛnkɛ nana i b'o ɲininka a b'o fɔ ye parce que n'i y'o fɔ Bakary bɛ kuma sisan voilà parce que sado tun bɛ yen k'olu tun ye Bamakɔ dasiri ye ko o sado bɛ sira tigɛ ko n'a bɛ sira tigɛ fana mobile bɛ jɔ sandama bɛ jɔ tant que a ma tɛmɛ et puis a tɛ presse aw bɛ jɔ f'a ka tɛmɛ voilà fati la ka tɛmɛ a sugu ka jan dɛ ka jaw ka bon o ko tɛ dɛ mais ne m'a ye dɛ ne a fɔra ye Bakary bɛ yɛlɛ i Traoré ji tɛ yen Kanbɛ